Ambalema Facebook filɛ jama ne ka foli bɛ aw ye. Ana balema kɛ do Adama Jara vie bilen. Dɔw ko ne ma jinɛ bilen. Dɔw ko ma ko sabu kelen pewu dugu la maga. Foli kɔfɛ nga bi video bɛ fɛn min kan. O de ye fanga yɛlɛma min n'o kɛra n'o ye coup d'état ye. N'a kɛra utikalo tile 18 jamana kuntigi la n'o ye IBK ye. Maa jumɛnw y'a kɛ sɔrɔdasiw do. Nga ka kɔn sɔrɔdasiw ka fanga yɛlɛma ɲɛ maa dɔw de wulila fɔlɔ k'u dusu cɛnnen do. Ko waleya dɔw kɛra jamana kɔnɔ waleya minnu bɛ n'olu ma ɲɛ. Nga dusukasiba yɛrɛ daminɛna fɛn min kan o de kɛra élection min kɛra n'o ye député kalata ye. O député kalata min n'o kɛra jaabi minnu bɔra cour constitutionnelle fɛ ministère de l'administration territoriale ka jaabi bɔlen kɔfɛ jaabi minnu bɛ yen n'olu bɔra cour constitutionnelle fɛ o de ma bɛn maa caman ma. Nga o y'a sɔrɔ maa caman dusukun tiɲɛnen do. Nga o kɛra sababu ye o maaw ka bɔ k'u ka laɲiniw ɲini. An balimaw nga ka kɔn o bɛɛ lajɛlen ɲɛ ne yɛrɛ Adama Jara vie bilen san 2018 ne ye maa min dɛmɛ o kɛra IBK de ye. Ne ye IBK de dɛmɛ ni yɛrɛ tun bɛ se ka to a la dɛmɛni na fɔ ne yɛrɛ ni tun bɛ se ka to a la parce que ala taara fɔ ne ka mɔgɔ dɔw ɲɛna k'u ka kuma ne fɛ ko n'o tɛ ko n bɛ kɛ IBK ka fanga saraka ye. An balimaw ne ye IBK dɛmɛ a waati kuma caman fɔra V8 dira a ma miliyɔn 50 dira a ma diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛra vie bilen ye. Nga an balimaw nin coup d'état in min kɛlen filɛ IBK la ne y'a fɔ radio la a ka ca o ngo fanga yɛlɛma nin waati na nga maɲi ngo karata koloni dala a ka fisa ni dala ngolo ye. Karata koloni dala a ka fisa ni dala ngolo ye. Mais ne ye IBK dɛmɛ sabu bɛ diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen na. Ne ye IBK dɛmɛ san 2018 n tun bɛ baara yɔrɔ min na fɔlɔ radio so min na n bɔra yen sababu min ye n bɔ yen juguya de fanga bonyana n tɛna kuma o kan bilen o banna ka ban. Min kɛra o kɛra ka ban ji bɔnnen tɛ se ka cɛ. Ni juguya bonyana ne yɛrɛ de y'a ɲini Amadu Koyita fɛ a waati ministre de la jeunesse do k'a fɔ a ye Amadu bɔ ne kɔni n ka yɔrɔ ye juguya fanga bonyana parce que ɲɔgɔnna da ye kara ye. O kuma n ko ne bɛ min ɲini fɛ sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni radio in tɛ ne ta ye walahi n ko n bɛ bɔ. Amadu ko k'a ye bɛn a la a ye kuma. Amadu n ko fɛn minnu bɛ senna nin waati in na kuma t'o ɲɛ koyi. O kuma ne bɔra nka ne ka bonya bɛɛ walahi radio so in ye parce que n'i y'a mɛn vie bilen diɲɛ ko bɛɛ ye sabu ye. N'i y'a mɛn vie bilen bi ne ka dɔn a sababu ye radio FR3 ye dɛ. Ka tɔgɔ in diya san 7 in kɔnɔ walahi a sababu ye radio FR3 ye. Nka ni fɛn min ban waati sera o bɛ ban nka a ma ban ten dɛ maa dɔw de donna ko in kɔrɔ. O donna kɔrɔ cogo min tɛna o bɛɛ ɲɛfɔ bi mais ala ye min dɔn o ye wasa kɛ. Ni ne nana voix des jeunes na o la n nanen bi y'a fɔ don dɔ ye walahi Amadu Koyita a kɛra ministre de la jeunesse ye fo ka taa fɔ ko a bɔra la papu ka na. Amadu Koyita ma deli ka ne wele tile kelen vie bilen ye nin kuma min fɔ radio la kana nin fɔ a maɲi ou bien ye nin min kɛ radio la a ɲɛna ayi wa a m'a fɔ fɛnɛ fanga dɛmɛ a m'a fɔ kana fanga dɛmɛ mais ne yɛrɛ y'a ye ni Amadu wele a ko ni bɛ se ka na voix des jeunes na n ko problème t'a la
o na ma nya voix de jeune na Amadou kara sababu ye nana Amadou be ka joni deme a wati Amadou be ka jamana nyamo de deme o ma si Amadou ko fone ni ne hakli may toro kilengi soro de kun kilengi soro mo mi ngo ko bon mais ñini fait voix de jeune kon be o projet de jeune ka buluka projet de jeune o be ministère de la jeunesse ka buluka on ibse ka tay ndako mbse ka tay mentally nya ya Amadou Kuita abeka mo mi ndeme o ibe kai candidat mi yene weli abse candidat saba candidat nanima o be ko vieble amba ñini fait ka ndeme ngo ni ne ya o ka wor mini net na se ka o de me de je ko sabu de kuy sabu fo aljine ngon na se ka o de me ngo kadaka nebe ka ibe ka de me ali sumala sise ka maw wallahi sikata la kuy ma cirane ma kerengere ne yana atigina nan soro fo sijo kono ko anga ta sumala sise fi mun bale make era kon ba do ciere la ne talima no sumala sise fi bli parce que nebe ka mo min de me sisa o ibe ka de mbita sumala fi ciudi mena ta mun fo al ni taraka war menen na se ga de me de o ambale mo anyi ibe ka de me nebe kuma nyara de takabide anyi ibe ka de me ademeni ango ibeka ika fanga on ba de nga be tia fi de ne kono bi de nga ne be tia fi parce que o fien be kuna fo de la tia mana fo ga ngo tia fo ni mi me opposition no fe opposition e nyuma nga o e nyuma o e juguma nga o e juguma ni mi me majorité no fe majorité e nyuma nga o e nyuma majorité e juguma nga o e juguma ne de maddo ola ambale maw ni ma me nya jate mini ibeka ka fanga bini sababu bora joni na il faut que o de ka fo ava nga choro ba imam Mahmoud ko ya fo sa ko ajara mo o mi yo amaja mo o mi ko nguna nga bora rodo la tisu nga bora rodo la ko fo bubu ka ta ju rola ala yara ya fo ya kabla ne balimo wallahi ne mana bubu ko la nda chamanjela ne ma do de wandumbe fanga no fe wa me fanga fene parce que projet de jeune abi jate fanga ka radio de fait wa me fanga fene no fe wa me fanga fene nga radio la ne bubu ko fo nda chamanjela Soumaïli Boubé Maïga ale de tunye be ka premier ministre Soumaïli Boubé Maïga bi boy domi ne ko ibeka mango ibeka ngo Soumaïli Boubé Maïga mir de Berlin de do ngo tata ko karla mir de Berlin ngo tata ko karla de ngo jizo bi do azingile kadre ngo ibeka ngo la nyini tunde Soumaïli Boubé Maïga la nyini tunye de Soumaïli Boubé Maïga mi atunye fen fo asegi no bema le tigri kungo ko ka assemblée nationale ti atunya fo ko ka cour constitutionnelle ti o aye fen fo segi kero beka onga assemblée nationale de kara sababu motion de censure kuma ani ibeka yere ka jena e ka premier ministre li ka bla no Soumaïli Boubé Maïga yi onne ya fo ngo kabini ye cheni kera Soumaïli Boubé Maïga kuma ngata e moko bala bi ko Soumaïli Boubé Maïga ka condamné abe mu gondani abe mu fo aya be fo ka ba akoka assemblée ti ka cour constitutionnelle ti ne akila kele dok ni o ebiyo kele ku mayere o ebiyo e Boubé yere ka sotara saccager ko parce que ko munaka e be gadene ne Boubé tunde ala ta ko fe ibe ga yere tundi ni présenter deuxième mandat yere la ne politique moko ka bembaliya parce que ni politique moko be tumbe naka ka je ka ma kelinda o ma kele ko bela jile jena na ko ka o ka ke politique opposition ka candidat wallahi ibe ka kunda présenter ibe ka yere o fo ako me ale ya ye de u yere na mama be donc ale fena yi présenter ambalema o oni wati betemela a wati ne Soumaïli Boubé Maïga deme nya deme mungama jamana kana free jamana kana ti o Boubé bolen ko fe ne ko ibe ka an wa kara kaba ko yi ngo mir de Berlin karla anyandola ibe kan nana kana Maliki Coulibaly ta ko ye ministre de la justice o Maliki Coulibaly tali afena na ka baraka to do de agenda u babulo de ni be ka sonna ka takaba o ka fanga yere ka mata mi mina iyere kele fanga kono ne mo ye jien yoro shifolo ni be ka yere te
ne ma ye diɲɛ yɔrɔ si ka maa dɔ ta o kana e yɛrɛ kɛlɛ i yɛrɛ ka fanga kɔnɔ ne m'o ye yɔrɔ si ni i bɛ ka tɛ c'est pour cela que waati dɔ la ne ko n bɛ Maliki dɛmɛ kɛ n bɛ mun kɛ se jumɛn bɛ n ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ kuma o kuma k'ale da tɛ kiiri ka kuma na an y'o sɔrɔ mun na an ka maa dama dɔw bɛ yen minnu ye fanga dɛmɛ politiki mɔgɔw la ani kunnafonidilaw la wallahi a fɛn o fɛn minɛna n ko ne tɔgɔ taara fɔ tribunal la ne yɛrɛ tɔgɔ taara fɔ tribunal la dɔw ka jugement sen fɛ ni ala cɛ wallahi ne ye hɔrɔn tulo bilen de ne tɛ janfa kɛ fiyewu ne bɛ sa de ne tɛ janfa kɛ ni ne bɛ min na i b'a dɔn ko ne b'o la ni ne bɔra i b'a dɔn ko ne bɔra ne y'u dɛmɛ n seko ani n damajira bɛɛ lajɛlen la wallahi politiki mɔgɔw la tɔɔrɔ y'a fɛn o fɛn sɔrɔ Maliki ka waati k'a daminɛ a Bakari Togola o Adama Sangarew ne ye nin bɛɛ dɛmɛ a kunnafonidilaw wallahi tɔɔrɔ y'a fɛn o fɛn sɔrɔ ne y'a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ n bɛ se n seko damajira min na fo ka taa ne tɔgɔ fɔ dɔw ka jugement kɛnɛ ka haramu b'a la fo ka taa n tɔgɔ fɔ fo ka taa ne tɔgɔ fɔ k'a kɛ misaliya ye an balimaw ne y'a ye fanga min ne ko k'i bɛ fanga dɛmɛ i bɛ fanga dɛmɛ fanga min n'a b'a yɛrɛ dɛmɛ kɛ i bɛ fanga dɛmɛ fanga min n'a bɛ kuma mɛn kɛ e b'a fɔ i bɛ ka ye ko a kana nin kɛ bi n y'a fɔ n ka video la a ka ca n ko i bɛ ka bi kilo tɛ ni fa min ye n'a bɛ fara ni fa min ye n k'o tɛ kelen ye i y'a faamu diɲɛ kuma si tɛ a ma min fɔ Karimu ali kɔsa in na yanni i bɛ ka minɛ mɔgɔw bɛ ka ne ka kumaw lamɛn radio la i n'a fɔ komi coup d'état kɛra an ka vieux lamɛn sisan non i tun bɛ vieux lamɛn ka kɔrɔ n'i tɛ vieux lamɛn ka kɔrɔ minnu bɛ ne lamɛn ka kɔrɔ olu ɲininka ne ye mun fɔ Karimu ye hali Karimu ka video min n'a bɔra ni video in kɛra duguba wuli ye ne y'a fɔ Karimu ye k'a bɛ plainte kɛ n k'i bɛ plainte kɛ jɔnni kama an bɛ ka to ɲininka e yɛrɛ ka t'i da k'i ja k'i yɛrɛ filmer cɛkɔrɔba n ko ni bɛɛ tun b'a yɛrɛ filmer a ka jakɛyɔrɔ la n ko a tun na ja n ko a bɛɛ tɛ filmer koyi wallahi ne ye nin fɔ Karimu ye ka tila ka kangari da ye n ko Karimu taama min tun ka kan ka kɛ M5 bɔlen i bɛ kɛ ka mɔgɔw bɔra u labanna k'a bɔ a ma n ko hey maa min y'a bɔ a ma n'a tun kan ka wari sara o ye Karimu de ye n ko Karimu i ye kojugu kɛ ni tɔɔrɔ ye i bɛ ka sɔrɔ don o don b'aw bɛ jabajira jamana in kɔnɔ yan n'a ɲɛna ko a ka hɛrɛ b'a la n ko a ka hɛrɛ t'a la dɛ a don ka Jarasuba t'a tɔgɔ ma a don ka Karimu t'a tɔgɔ ma n y'a kɛ mun kama ne y'a kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra mun kama jamana ye nka n'an ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna baden fɛn dɛ fiɲɛ belebeleba a bɛ IBK la ne m'o dogo dɛ kabini IBK bɛ yen wa m'a dogo koyi ne ko IBK ka so ne yɛrɛ ka maa ɲɛnama min bɛ yen wallahi o ye Ami ye n ko n b'a fo yanni diɲɛ wuli cɛ wa o bɛ kɛ koyi n b'a fo yanni diɲɛ wuli cɛ ka da mun kan ne bɛ Ami fo sanu tɛ wari tɛ bonya don ni selinjini sera Ami bɛ maa bila ka ne wele vie ni misi in bɛ n bolo yan a tɛna ne minɛ a k'a ka nin k'aw ka radio selimafɛnw ye ne yɛrɛ ye radio so damadɔ tɔgɔ d'u ma min bɛna ni misi ye ko e ye radio so dɔ tɔgɔ fɔ olu tɛ fanga fɛ dɛ n ko ayi n ko a y'a di bɛɛ ma kɛlɛ tɛ Mali la yan o maliyɛn bɛɛ bɛ fa la maliyɛn bɛɛ bɛ ba la ɔ Ami ye san 3 kɛ a b'o misi di sinon wari ko tɛ sanu ko tɛ wa yanni jɔ dɔw cɛ ne bɛ Ami fo dɛ IBK anw ye campagne kɛ k'a ban ne sigilen fo ne hakili bɛ to a kana fitidi mumari de ne minɛ a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ campagne bannen kɔ a don billet dira ne ma ko n ka taa Maga n ko tiɲɛ yɛrɛ la Hayidara ale de ye billet di yan k'a layidu di yan ko n ka labɛn ko n bɛ taa mais ne yɛrɛ ka faamuyali la ni ne tun taara Maga ne tɛna hiji kɛ o parce que ne hakili bɛɛ tun bɛna to élection de la yan ni ne bɛ min na fo n k'a laban de aw y'a ye o bannen kɔfɛ ne y'a fɔ radio la mɔgɔw kana u yɛrɛ ɲinɛ sa n'i tɛ ne lamɛn n lamɛnbaga dɔw ɲininka ko est ce que vie ye nin fɔ wa ne y'a fɔ wallahi n ko élection bannen ni bi cɛ parce que ko in ye min ye ne bɛ kuma ni n yɛrɛ de ye dɛ parce que i b'a kan k'a fɔ k'i bɛ maa min dɛmɛ n'o tigi ko k'a b'i poignarder i b'i sen bɔ o tɔɔrɔ koyi ko
ngo ibeka fanga yi ne ya deme siga fushita nga hali letri ka sebe ka ci wati ni ndokera la hali malien be yere nyininga al ni mo mi tunda mishu mi yola la be ado ka fo flende domi élection bani deuxième tour ibeka yi comédien ni artiste anga bunya bugoro ayu do avion kono domi ngo mo yere nyininga li kenu yere mais aw munu be nawe ibeka deme vie otuma dungara chigodi ande ko ngo way ngam fere nga turu bina mais o kofe ibeka yere ma dona yere karimu ma dona yere ne be kuma ne yere de tayere ka fo a vie fanga deme vie chokoroba deme aseko anada majira bela jilila war ko te ko be sa ko be te war ko yu anga wele anga fu anga wele anga remercier so anga lettre do dama mais halu yere to yefendi ne ma u ku nga fendi ya parce que inni bi se ka to dien ko kula ni ye kele kula nala na sebaya dima ula o anyai sebaya dile ibe kama ala ke buwe tara buwe tale kabini ye ibe ka fanga ko bana kabi buwe tara domi ibe ka fanga ko bana parce que buwe tale mi se ka bali buwe tale mi se ka bali ministre de mado be ab sen nani bunyongo manne ya fongo problème be munu ngayoro la parce que ngumi élection ke ni élection mangan chara no élection présidentielle ni mafli agar la fale de tumbe ngu ka agar la fu boy dron ngu problème do fene be yoro jume bi ma chama be ki plein ni bubu nga be financer la ngu ka bubu fene boy éducation niveau ngu manga wulile imam Mahmoud digo ye puma do kira ka foko ubina tanga demsenu kala gortige ni yana imam Mahmoud digo borana na puma ngo bongo ka ministère de l'éducation ministre mintumbe ngo ko boy ngo araki tala ale fenani furuba barakela utika be ngo ko boy ka docteur Boubou Cissé boy ngo no kera ka premier ministre bi sauver ngo assemblée nationale kati ne afone madugo mais awati ne malame parce que ne malame muna ibeka klala tuguni au ministre des finances mintumbe na keleme ka gerente siri mali de bedala ka bed ni mini ka warka ale ere na soma utai ana jenyo ani munumbe ka fa 2023 be ke mali president ka war be ku tai o ibeka labana ka bubu ama dan ka ke premier ministre yede aklala ka bubu ke ministre des finances finai ambalimon bubu nane ke ministre des finances u yemunge nere adama jara viable la foro men ta de fore adama jara viable anga nga fere minge sisa anga fere ke abi bo voix de jeune na tumi ne tumbora voix de jeune na wati do law mais munyene boy ngo bubu de do ale o fere de tike parce que abi sira nay mais ale tunyina na ne tuntara radio somina ne tunga juguye chien keme flaka teme voix de jeune ka o tunyene ka saraka mine de yo parce que fangay mao mani ma wuli ka keleke nyero tati dima ki tu no fa sisi wai eta tienfuyi e nyero tati dima abada oh bubu ibeka yata ngo ibeka neri yata amba de note bubu mai muna bubu mai bubu yere na ministre nyon ni nyanje datige ndala ni kele ni ye ma minzira ne ye ku fo wallahi fune ya so bubu be ka fedo de dima o de bi balika fo ou bien ta kalama nta ko ne be ado nim fanga bini nze ibeka bini ibeka toli jila nze bubu de nolu che te muso te Boubou Cissé nolu bubu nana ibeka yara ka parti mimbe no e RPM no ya deme ibeka yara ko ale ka parti ma ale deme kabini e kala tiena ko malien be de ya le sigi tien be te fo anga ke sa malien be ki sigi oh bubu nane kake premier ministre kake ministre des finances article 39 no yo ko le kramo ko koyi anyamina rod meflo ibeka koko ka nyana bo le 5 octobre le 4 octobre bubu yere koko ale ba nyana bo ko yan 2020 ka ba kwa ba nyana bo ka tlaki ba article 39 jamana yere ka sharia tali assemblée nationale ka voté
président de la république yɛrɛ ka tila ka i bolonɔ bila la ko ale jɛnɛ n'a ye ko a y'a signé ko ka a ɲɛnabɔ an balimaw ka san kɛ sa kalo 6 kalo 7 kalan dɛ jamana kɔnɔ tiɲɛ don o tuma maliyɛnw ɲinɛna wa n ko ne ye ekɔli karamɔgɔw dɛmɛ a kana ɲinɛ dɛ ne ye n to fanga kɔnɔ yen ne ye n to fanga ka radio so la ka laban ka ekɔli karamɔgɔw dɛmɛ hali sisan ne bɛ ka ekɔli karamɔgɔw dɛmɛ n ko État k'a ɲɛnabɔ n'i ye layidu ta i b'a kɛ de dɛ hali sisan ne bɛ ka ekɔli karamɔgɔw dɛmɛ ne ma IBK janfa koyi ne y'a fɔ IBK ye IBK ma ne lamɛn de diɲɛ kuma si tɛ yen ne m'a fɔ IBK ye a diɲɛ kuma si tɛ yen ne ma min fɔ IBK ye IBK ma ne lamɛn n ko a ka bubu bɔ yen munna a ka bubu bɔ yen ne balimaw wallahi ne ye nin bɛɛ kɛ video ye n ko Bube bɔra yen ko joli bɔn ka jɔ bubu nana kan min cira a bɛ kan 8 bɔ o bubu labana Imam Mahmud Diko min bɛ n'o y'a bila yen bubu yɛrɛ labana ka Imam Mahmud Diko k'a b'o minɛ walima ka lakanabagaw bila ka taa maa fa Imam Mahmud Diko ka da la maa wɛrɛ ma ko bubu de y'a kɛ o il faut k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna koyi bubu de ye IBK ka fanga cun Diko ko a ma ko démissionner sa i ka walan sɛmɛ démissionner i ka walan sɛmɛ a ma sɔn fo ka taa fɔ fanga in wuru bara u bolo ye min ye Hayidara ta ye Sheriff Usumani Madani Hayidara n balimaw n ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Sheriff Usumani Madani Hayidara ye Ansar ɲɛmɔgɔ don Haut Conseil ɲɛmɔgɔ don groupement ɲɛmɔgɔ don yani mankan ka wuli IBK ma maa lamɛn koyi n'o tɛ coup d'état min kɛlen filɛ nin ye wallahi a kun t'a sɔrɔ parce que Hayidara fɔlɔ de kɛra mɔgɔ ye yani Imam Mahmud Diko n'a ka mɔgɔw ka bɔ fɛn o fɛn bɛ ni maaw tɔɲɔnen don a la k'a bɛɛ cɛ k'a bɛɛ kɛ sɛbɛnfura ye député kalataw n'a ɲɔgɔnna tɔw bɛɛ lajɛlen cour constitutionnelle a n'a ɲɔgɔnna tɔw bɛɛ lajɛlen assemblée nationale a n'a tɔ c'est-à-dire k'a bɛɛ ta ka taa fɔ IBK ye IBK m'a lamɛn Hayidara taara fɛn fɛn fɔ a ye n'a m'a lamɛn maaw murutilen kɔfɛ bɛɛ y'a ye IBK tilala k'u waleya n ko IBK ye discours 4 kɛ a si ni si kuma tɛ kelen ye malimaw o tɛ vieux nɔ ye dɛ jamana président de la république jamana kalifalen bɛ e min na discours 4 a discours kɔnɔ kuma si ni kɔnɔ kuma si tɛ kelen ye kana ko laban mun na ko min yɛrɛ bɛ yen n'a y'o kɛ n'o tɛ sariya kɔnɔ n'o ye cour constitutionnelle cili ye o tɛ sariya kɔnɔ o t'ale ka sariya kɔnɔ mais a y'o kɛ a y'o ti a tun fɔra ye fɛnɛ ko a ka assemblée nationale ti a tun fɔra ye ko a k'a ka premier ministre bɔ yen n'i bɛ ka tun y'o kɛ billahi ta'alahi fanga tun bɛ sauver an tun bɛ san 3 kɛ an filɛ yɔrɔ min na an tun tɛ se yan mais IBK ma sɔn a ma sɔn a ye cour constitutionnelle bɔ yen ma dɔn a ka communiqué 3nan ou bien 4nan ani Imam Mahmud Diko kun bɛn n'o kan ka laban tuguni IBK bɛ taa gouvernement ci don min ka assemblée ci don min o kɛra sɔrɔdasiw kelen k'a minɛ ani bubu ka taa n'a ye n balimaw vieux nɔ jumɛn bɛ nin na sa ne ye IBK bila yɔrɔ jumɛn na yan sa a y'a fɔ n ye k'a fɔ n'i ma bubu bila ne y'a fɔ n ko ni IBK n'i ma bubu bila billahi ne y'a fɔ radio la n ko n'a ma bubu bila ani bubu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que ne ɲɛ b'a la ne ɲɛ bɛ dingɛ de la o bubu bɛ ka fɛn minnu kɛ a yɛrɛ ni ministres ni ɲɔgɔn cɛ Salifu ta filɛ sisan ministre de la sécurité mais Salifu ye mun kɛ maa t'i si kɛ ministeriya la o maa si t'i si kɛ ministeriya la n'i ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲɛ n'i ye photographe kɛ i bɛ bɔ a la mais Salifu bɔcogo lajɛ ka fɛn dɔ d'a kun min d'a nɔ ye Diko m'a fɔ wa k'ale ye bubu ɲininka ko nde jɔnni ye policiw bila ka na ne ka yɔrɔ la bubu ko k'ale m'a dɔn o don de bubu ye lettre sɛbɛn k'a bɛ lettre sɛbɛn ko k'o ci ministère de la sécurité ma Diko bɛ administration dɔn ka tɛmɛ ala ale bubu kan a ko mais i bɛ lettre sɛbɛn i b'a ci fu ma wa mais ko Salifu kumala k'i yɛrɛ lajɛya u ye Salifu bɔ yen ala tɛ sunɔgɔ dɛ jɔnni bɛ se k'a fɔ IBK ka fanga kɔnɔ ni san 5 in na ko Salifu ko k'a ma seko kɛ ne m'a fɔ a ma fili kɛ dɛ mais ko a ma seko kɛ mais bubu ye min k'o la o kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan tiɲɛ
ande tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ba de fɛn dɛ bubu ka kɛlɛ ne y'a video kɛ ni jɔ waati min ni ne yɛrɛ ka maa ɲɛnama fila bɛ yen a maa ɲɛnama fila bɛɛ lajɛlen kumana ne fɛ ko n ka bubu to yen n tɛn'u tɔgɔ fɔ a bɛɛ ye n wele wa a bɛɛ ye n wele fɔ a ka so ko n ka bubu to yen n ko bɔn n'aw ko ten ne bɛ bubu to yen nka gɛlɛya bɛ yen dɛ n ko walahi gɛlɛya bɛ yen an balimaw a labanna yɔrɔ jumɛn ne ye min fɔ a ma kɛ ten bubu tun bɛ se ka cɛkɔrɔba souffler ka démissionner assemblée nationale tun bɛ ci ni assemblée nationale tun cira segin ka kɛ élection kan ni député min donn'o la ala ye ni e kun donna ni maaw ko namara kɛra ni tilala ka don tuguni o tɛ namara ye bilen dɛ mais i bɛ ka ma sɔn nin si ma ni maaw y'a fɔ i bɛ ka ye k'a k'a kɛ cogo min na a t'a kɛ ten Karim bɛ taa kɛ cogo wɛrɛ ye k'a d'a ma il faut k'an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bubu laban na ka na mun wɛrɛ kɛ bubu tun bɛna diinɛ ɲɛmaa fila bila ɲɔgɔn na bilahi lezi imam Mamu Digo min n'a nɔfɛ jama ye nin kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ imam y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ a ko gouvernement yɛrɛ sigira ko Zena k'ale ma ɲininka et pourtant mɔgɔw dun ye kɛlɛ k'a nɔfɛ bubu ye mun kɛ ka taa Buye ka maaw dama dama Buye yɛrɛ ko dafe donna gouvernement na k'ale ma bɔ a kalama n'i ye maa weleden ta ka hɛrɛ k'a ye yɔrɔ a bɛ diya tigi kɔni mais a ma bɔ a kalama hali n'a ma bɔ a kalama n'i ye bɔnɛ fɛnɛ lase maa woloden ma a b'a tigi tɔɔrɔ hali n'a ma k'a ɲɛna a y'o joué de kɛ Buye ni ka maa ni Buye déclaration kɛ maa o maa bɛ yen n'o ka kan ka kɛ ministre ye o fɛnɛ Buye ka droit ye Buye y'o minnu fɔ a y'o maa bɛɛ don gouvernement kɔnɔ hali ha ma taa Digo ɲininka bilen o ye mun ye Digo bɛ k'a fɔ ko ka bubu bɔ yen Buye bɛ k'a fɔ ko bubu ka to yen f'olu yɛrɛ laban kumaw tun bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ Digo yɛrɛ y'a fɔ ko kuma taara fɔ a ye fɔ cogo wɛrɛ nin bɛɛ ye jɔnni nɔ ye n ko nin bɛɛ ye bubu de nɔ ye a tun bɛ jamana ten a ye jamana yɛrɛ ti ka ban yɛrɛ donc ne y'a fɔ a kuma dama n ko coup d'état man ɲi a bɛ jamana sigi kɔ ne y'o fɔ ne ko i bɛ ka a bɛ cogo min bi n ko karata koloni ka kusa da langolo ye ne y'a fɔ dɛ mais fɛn minnu fɛnɛ man ɲi walahi ne y'a bɛɛ lajɛlen fɔ i bɛ ka ye k'a ban ne ma lamɛn o n'a tun ye ne lamɛn an filɛ yɔrɔ min na an tɛ se yan o don o don i bɛ kuma ka kuma foyi sɔrɔsiw wulila parce que sɔrɔsiw fɛnɛ degunna u tɔɔrɔ la u ɲɛnina tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la olu yɛrɛ y'a fɔ u ka discours yɛrɛ kɔnɔ ko coronavirus min filɛ nin ye ko a gestion kɛcogoya ko maaw yɛrɛ danda la jɔnni y'a gestion kɛ c'est le même Boubou Cissé coronavirus n ko a y'a wari minɛ Michel la ka taa compte dayɛlɛ a yɛrɛ fɛ yen a wari bɛɛ bɛ taa ye dɛmɛ min kɛra an ye coronavirus la $70 millions a wari bɛɛ bɛ gérer primature de la primature Boubou Cissé de kɛ mɛ ka taa compte dayɛlɛ sɔrɔsiw dimi yɔrɔw ka ca u dimi yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ n'i y'a fɛn o fɛn ta point par point ka maaw dusu kasi yɔrɔ ta a bɛɛ ye Boubou Cissé ale de ye cɛkɔrɔba ka fanga ci wa a ma sɔn ka démissionner dɛ a y'a kɛ Buguni examen de Bugunikaw ka hakɛ to koyi u ka yafa ma fo ka taa fɔ walahi fo fanga cunna fo an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ de i bɛ ka i mɛnna i ka premier ministre bila la dɛ nka ne ni e bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de ni maaw k'o la sa o ko fanga yɛlɛmana o vieux kumakan yɛlɛmana i kun tɛ vieux de lamɛn ka kɔrɔ dɛ ni i bɛ ka kun ye ne lamɛn an kun tɛ se nin yɔrɔ in na wa n'i kun tɛ vieux lamɛn ka kɔrɔ to ka vieux lamɛn o ka fisa i ka taa fɔ ko fanga yɛlɛmanen ko ne i bɛ ka bila ne ma kumakan ma changer dɛ ne ma i bɛ ka bila dɛ sɔrɔsi minnu nanen filɛ nin ye affaire la u ye kuma minnu fɔ an bɛ k'a suivre u ko u bɛna transition kɛ u bɛna civil dɔ sigi a kunna RFI la an y'u ka kuma dɔ mɛn soit ko sɔrɔsi dɔ bɛna transition na o tɛ problème ye o u k'a kɛ k'a ɲɛ dɛ n'u y'a kɛ k'a cɛjuguya an b'a fɔ k'a cɛjuguya dɛ n bɛ segin o kan dɛ n'u y'a kɛ k'a ɲɛ an b'a fɔ k'a ɲɛ n'u y'a kɛ k'a cɛjuguya an b'a fɔ k'a cɛjuguya dɛ donc an balimaw nin video kunkurunin de tun bɛ ne bolo bi
ka foli di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ jamana ye n'o ye Mali ye. IBK taara Mali de bɛ yen wa anw yɛrɛ minnu bɛ yan bi anw bɛɛ bɛ taa Mali de bɛ to yan minnu fana bɛ na anw kɔfɛ olu fana bɛ taa Mali de bɛ to yan. An b'a lajɛ jamana a bɛ jɔ cogo di an faso de don a tɛ jira ni boloden kɔni ye a tɛ jira ni boloden kɔni ye dɛ. Ɔ kɛlɛ min ka jugu ni kɛlɛ bɛɛ ye ni kɛlɛ daminɛn'o la o ye jadi sugu ye. Yada Agali ma marifa bila Amadu Kufa ma marifa bila dɛ o kɛlɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye an ka fara ɲɔgɔn kan minnu y'o kɛlɛ ɲaami baa ye diinɛ ɲɛmaaw minnu tɛ diinɛ na o minnu bɛ politiki tɔnna o minnu tɛ politiki tɔnna o maliden bɛɛ ka kan ka fara ɲɔgɔn kan sisan ensemble pour sauver le Mali ka bolongɔni ɲɛsin olu la. O bɛ ɲɛnabɔ cogo min n'o bɛ se ka kɛ ni sigi ka kuma ye o ka kɛ n'o ye n'o yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni sigi ka kuma ye fo biɲɛkala ɲinina min sen da bɛ biɲɛkala kan n'o ye Faransi min ko k'a b'an dɛmɛ n'o bɛ k'an janfa n'an bɛ t'o dénoncer cogo min an k'o dénoncer o rassemblement de sortie dɔ de kan ka kɛ nin waati in na. Heure tɛ sisan k'a fɔ ko IBK bɔra fanga na an ka IBK dɛmɛ an tun b'a kɔ hɔrɔnya la an ka IBK dɛmɛ walima an kana IBK an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ an ka M5 dɛmɛ o banna IBK ka fanga banna Ala y'a ban. Ala de tun y'a d'a ma Ala y'a ban mɔgɔ nɔ tɛ Ala nɔ don Ala tun y'a di Ala y'a ban. Mais fɛn min bɛ yen bi ni maliden bɛɛ lajɛlen ka kan ka k'o ka n'o kan ka kɛ lutte commun o de ye jadisi minnu bɛ yen n'u bɛ ka sɔrɔdasiw faga. Marifa ma jɔ dɛ Yada Agali ka marifa kunkan ma suma dɛ ni sigi ka kuma bɛ se ka kɛ u fɛ sigi ka kuma ka kɛ ni sigi ka kuma tɛ se ka kɛ ni kɛlɛ de kan ka kɛ kɛlɛ in bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ anw fɛ anw b'o faamu cogo di seba ka k'anw ka sɔrɔdasiw la joli bɛ ka bɔ don o don o bɛ se ka kɛ ɔ an balima kɛlɛ in bɛ kɛ de a diyara maa min ye wo kɛlɛ in bɛ kɛ a ma diya maa min ye wo kɛlɛ in bɛ kɛ nin ye kɛlɛ kɛta de ye koyi IBK tora fanga na wo kɛlɛ in bɛ kɛ IBK bɔra fanga la wo kɛlɛ in bɛ kɛ nin ye kɛlɛ de ye min n'a bɛ kɛ fo malidenw bɛ k'o bila i kunna donc IBK ka fanga a banna Ala de y'a d'a ma Ala y'a ban an y'a dɛmɛ ne kɔni y'a dɛmɛ n seko ni n damajira bɛɛ la parce que dɛmɛ ye min ye ka maa dɛmɛ ka tiɲɛ fɔ a ye dɛmɛ wɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan dɛ n'i ye maa dɛmɛ i bɛ tiɲɛ de fɔ a ye wa n ye tiɲɛ fɔ a ye fanga in kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ se k'a tiɲɛ k'a daminɛ kabini Maliki na don kabi Bube ta don kabi Bubu na don premier ministre yala n y'a bɛɛ fɔ a ye mais a man lamɛn dɛ ɔ n'a ma ne lamɛn sa n'o IBK i y'a fɔ maa i b'a nɔfɛ ka tiɲɛ fɔ a ye diɲɛ don o don a m'i lamɛn ni o ka fanga yɛlɛmana o tuma aw b'a fɛ ne ka mun kɛ maa tɛ ne ni hɔrɔnya cɛ koyi maa minnu ye IBK dɛmɛ a si tɛ ne ni hɔrɔnya cɛ IBK yɛrɛ de kɛra sababu ye k'a ka fanga yɛrɛ tiɲɛ Ala ni Bubu ka majorité fɛnɛ ɔ k'a ye o ɲɛmɔgɔya ka lettre sɛbɛn k'a ye o d'a ma ko Bubu bɛ k'ale ka do fɛn ye hali RPM ye fɛn in condamné u y'a condamné ten dɔrɔn sinon IBK yɛrɛ de ye fanga tiɲɛ ani Bubu y'a tɔni na bɛɛ k'a la n'i y'a ye ça ne va pas Bubu y'o de kɛ Bubu ye cɛ ye koyi a y'a ye ça ne va pas a kana na kɛ sababu ye ka mankan dɔ wuli a y'a ka démission sɛbɛn a y'a di IBK ma Bubu tun kan k'o de kɛ pour que ka IBK sauver a banna mais a ma se k'o kɛ IBK b'e fɛ ni IBK b'e fɛ e fɛnɛ tun b'i ka fɛ jira ni min ye i bɛ lettre de démission de sɛbɛn ka taa di IBK ma bon IBK ne y'a bila n y'a bila n b'i deli an ka nin ko in to ta yaasa e n'i ka maaw ne kana na kɛ sababu ye ka don aw cɛ IBK ka fanga wale ɲuman dɔnbaliya de ye fanga bi wale ɲuman dɔnbaliya o de ye fanga in bi Ala sago hakɛto bɛ nin ka sala Mamadu